bele jeli wala nyumando bi wala dena amana nafo kuna funu mun soro ko bonawi mun soro mali kono ambu nya fo na ka kuna funu mun fana soro ka boko ka nara sona mamula sama mamin nawni bala amne koro ya palma kenna donge Amadou Sala Touré cedo dawa le tiga bi negawla Yusuf Bakara fe anga si jodda melino ko sabe parce que dedo be ande o sangare kata fara fanta kulbali ka ulu bele jelbi si joko nana ni watina o kado ka ube ka allaje précisément kabo si jo kono si jo mule ko si jo madame Touré Khadijatu Touré kata amunu be kala jafana YouTube sanfe abe kan allaje ni si jo kelen konana bi amba fe ka afoyena doron ko kuna foni amba damneni anga jamana infando e précisément takaw fe no galaya min kera watu dola kanyesi kita kaw doma awka donc afoko ko renana akono tuguni min jugarani korle sabla ni taye ambe seka foko bo korle ngoni jugara en réalité parce que précisément mo duru ode bonna unina kamlen do fe kamlen min kumbe afa bolo marala noye afangini mais bina ko imbele jalta kalaje kamalen koni bibina abejuju ka boloka ubala ka aniniga anye kuna foni mun soro wode ma kelen wode be o minana ka fara kamalen do inka do yera ko mo fla wa bibina sa o yulu be bla kana ka so mbala me mimbe kan nyini wode kuna foni to ya be ka labe mimbe saka to kuna foni jele o be saka di jamana deuma nko inka wode semfe sa ambita kita kelen na tuguni awka donc afoko dugu do be kita karavena wala ko bandugu ale koni bi kita region na awka donc afoko galaya do fana dore kera no de ye mchedo koni ale ye muso ka abone anina no ya afuru muso ka kasara anina mfana kera précisément le 14 décembre kalomi nambo kono otleta anina ni temenendo bena jeudi doyama awka donc afoko alisa kita ka ufeno ko ni ko dugu munu kera tanto lu ko fe ko nyuma baro kera kita ko fe o ko nyuma ba inti dore mali nyamando ye konal asimi goita alena ka chedon ko ni kunu utara birki folo mimike sababu ye ka abi fo fe mi makoka anga sanu jema nduba wele ko kori précisément ba manaka na nduba wele ko ko tonto kana ka donga fo ko birki folo mimbe ke sababu ye ka izin do obinajo kita ka fe no akoni jora dugu da dugu ngole ko fata ale dugu mi siga foitala sene o nyanya lembe ko sabe surtout kori kanyesi fengoroma ulu chamamba de bike ko fata ala barkala anyere yan sen joino nina samia damina watula donga fefembe yenno ko musana ke fen anyere yayi anyana sala dirke ko fata siga foshi tala izini a joyoro o kanga ke ko fata kita regional précisément namore nambita segu ka fe no segu awka donga foko bandi zarmeu do be no ulu koni ulu lalza ka galata kanyesi précisément jamana deuma no ye segu ka fe no dugu do be sa o dugu en koni awka donga foko dondo la dro mo wulla sino wala kana soro galayaw do be no ulu ya mo bandu do be afma ko bandi zarme no ye mawye malfam mamun ya malfatigu ye o koni galaya do ta kanyesi doma segu regional dugu sera entreprise mi masa wodi bi le ko EGK awka donc afoko tiens la galaya bakel kanya suma précisément Sizana gar ndo obe segu karafe a dugu ni segu teme kilo metire bisabani donika awka donc afoko ko ingoni kera akera sababu min kera fenye fenu manifunka bolla fen chambe ulu janna ani mina munu be nube ka baraku nuye précisément EGK o mo fe awka donc afoko noya min kera ko inasa woda de meden ko mabone anina Allah taala ambo o barkada ola dongo awka donc afoko ni ko no bele jali kera domina sa ode ye dimashi no ye kuni kalomi nambo kono wotleta ani ulomvla kunu kari doyana ni kuna foni na yu soro yoro nasa munu fesa ode ye mali jetiye anya soro o kuna foni bala o sanflala
awka donga foko amina munu sisan kata jamana koka nantara jamana koka ambita gabon kaw fenno awka donga foko abe fo je kulban mako la communauté économique des états de l'Afrique centrale nuba wele ko CEEAC awka donga foko ulu koni yebulika joke ka gabon koni ka sembo u ka baro bele jenla parce que wiya jira ka foko gabon ko kudata mi kere no ka nyesi ali bango ka fangama ko jema keno ye donc o de kama ulu yebulika joke ka gabon sembo ka bara chakada bara fembi ka konke ni chakada yoro doko abi ni communauté ntola uye gabon sen salon ka bo abele jeni konana ali sisa kunafoni anya soro kunafoni yoro me fo wode AFP no ye France ka agence bado ye ambita Afrique du Sud fanfalala awka donc afoko kunafoni do ko ni bora ka jira ka foko manifundo be no oli maye mamimbi sam binani anisan segina o chain koni ubawele ko zero ko van diveter awka donc afoko maudo be no sa oluya enlever ndubu wele ko jihadisu nda fora doron weye mamunu be no ko be bamba tiaw be ababagali wala kanyesi maoma ani sereyan wala ko kai kanyesi maoma ni chain koni uya ata ka tana yaw précisément akera dugu minasa o do dugu min wele ko libi kaw fe no mais chain yere ale sud africain do min sigile me libi kaw fe no ni ko ngoni akera novembre 2000 ni ko kera wati mina amena de akera depuis novembre 2017 mais en fait wati mina bisa ni mai koni afora ko ayera précisément jamana kono jamana mi mali anga jamana kono ko ni mai koni ayera anga jamana kono en fait wati mina donc asamo koni ulu ya soro depuis 2017 nin chei koni uyata libi kaw feno mi en fait wati mina bi ayera anga jamana kono précisément vendredi no ye kalo mi nambo kono ot le tan tourna don no vendredi temene le 15 novembre 2000 le 15 décembre plutôt 2023 akoni ayera jamana kono no mari kona wa uyabla asamo bibina abu ubolo uluna inyon soro anya kono foni soro jena afrique mo fe nambore ambita Madagascar kaw fe no awka donga foko président malgache ndu bawle ko André Rojoliana awka donga foko ale bi shibi sambinani ani sankonontola ale koni asigira kokura sibiri temene ndo ye kunasini sibiri asigira kuna sini sibiri uga jamana kuna tukuni kokura akamanda flana koni o dbaraw damina afe ayene kuna foni fana soroka bo AFP mo yoro awka donga fal samito malik boka précisément ambita jamana ka jamana mimbi wele ko Congo RDC wala ko la République démocratique de Congo RDC kawfe dakunya kelna tiens la abi fomi mako chebo o koni be no watina tiens segedi alena ka maube no ulube ko tigadi nyoma mimbi se kato ulu bi se ka fanga inta ko kura pasale de kunye sanduru tamane ko fe watina ale konkeram bare sora la ali mau munun kumbe no sa munun mau kumbe ka sora ulunye ulu chama bibina ulu kelebe candidat ye RDC ka ufeno ali sa ambito jamana ko ka ambita jamana kono jamana mimbe ko Nigeria Abuja no Nigeria fa bado yi awka donga foko seria mo ko ni uganyo wani bado ke no dimanche commander la le 10 décembre 2023 temene o kera sababu ye mi ya tondu sona ka foko Niger kudata mi kere ko o kera femi bena uluma wa ko uluya afamu wa o kama uluye Niger ka den fembe ko bi seda o barala uya sember de salon kabo ukani fein konnana no ye sedia o jamano o ba sedia o jekulu ba sedia o barakero ku bele de sambo la parce que o kumason kalonani ko fe o sonani ma salam de kalonani bekara o kuma dala ka foko kudata kera Niger ka fe o le rebeto ka wele to do la ku tentative de coup d'état ina fo mamunu yalla nyini ka coup d'état ke donc lu ko no fe coup d'état kunti mais bibi na sa sedia o ye wuli ka joke ka nyini ka foko bina kumani mawye mamunu ye fanga jana mai ke Niger ka fe no ye Abdurrahman General Abdurrahman Chani anaka chedon sidika fo o koni bina do mu sedia o nyonche
nambore no ambina jamana munumbe wele ko AS jamana au ka don ka foko alisa o sedi au kele ya jira ka foko AS no ye jamana saba minu farnyonga ka abufuma ko Alliance des États du Sahel no ye Mali Burkina Faso ani Niger kulu de utiga nyoma kani AS kriye ka asigi senka mimi saka to ku bisaka lafiya Allah kana ko economique no ye soro ko ye ani fenchama ali development do ye tanye ko ubina uliga joke ni bele jele ko nan misaka to bitanye sabula anya ye AS moko ko ni uye nyogonye bawdo ke Bamako en précisément ministre de la défense uye nyogonye ke ministre de l'économie uye nyogonye ke ministre des affaires étrangères uye nyogonye ke fogata afara lipta ko gurma moko ka ulu bele jele nyogonye ke ni koina wa ka donga foko chateau sati kumbe ndo bi lipta ko gurma ko fo uye yela ma doni bele jele la ni watina adu fo umma ko ni watina ko jamana kele mununka mirna uye kele hatna uye kele dongo abisa ka fo ko bibina AS no ye ni jamana sabay ko ni ubeka diriger mami fe odeye kondal asimi koita sabla ale debe ka uka papier garde papier mindu bele jeli yote gano blala wa awkado mauma be kiba fe kat fara AS jamana nuga il faut ki kana bo asimi koita e kanya fa e donc asimi bisoroka Niger ni Burkina ko kuna foni mimbe se kato ni ubison ikado wa uba fo ka kuma una ko AS ko ni ko dai lendo bele jeli mama be kiba fe ka faruka kinu ka barake no fe ambi to halisisa jamana ko ka ambita Senegal jamana ka aka donc afoko Ousmane Sonko ndo ye opposant belebele maktalma wati do kera u kunya mena ka do kaso la sanfla kaso u ya do la Ousmane Sonko aka donc afoko bibi na sa jeudi kalo tleta anani minte manasa aka donc afoko juju koni ndo ye grande instance nabi fo o mako tribunal de grande instance no obin Dakar ka oferno ulu koni ya jira ka afoko Ousmane Sonko désormais lisi min kunya to bala pe kuma atsaka voter kuma ta ke kandai bibina sa ko aka segola o yaka hake wiye donc Ousmane Sonko naka mo bibina koni niuye ubiyela la kwa parce que ulu kona atla kuliye se soro makisal anaka juju anaka gouvernement ka wo ko fesa ambi akambe dawye nala sonama shini wula fe ambi nyogon soro ni wati kelen ni kelen na ni kuma kelen nga Lumière TV sanfe YouTube Facebook ka foli ni tanga ka ganye soma ka wakil jige ka foko ambi soro kalaban kuranga jabala babeno maoma be ko akadiye kiya kuna funu ka passer chego nyumana akera journal min flani no ye Lumière info yi obia akera TV no ye Lumière TV YouTube TikTok ko foga tabla Instagram Facebook ko foga tabla abfon mako fengoro no ye bololo sirawi ambi soro mbele jenika Amadou Sala Touré kuma bara ku mbulu Chedo Daw Kamara atia kumbala Yusufu kumba karafano Yusufu Touré foga tafara Fanta Kulbali ani Dido Sankare ubele jali kumbe studio konana équipe Lumière TV ani équipe du groupe Lumière anga fonin tan bisa ubele jali ma fawsi dorala aya kambe shin ndala kaje wa salam amanya na atigara